kana bawuli ka koro wali bana kota ni bana yi soro afurati bo gelengele jeni no ye kene jenu nye kana ti sigi ka bana kota kala ni fenyi soro afurati bo ako wo kono na no ye tongolo we ako kana bana kota kala ni fenyi soro ala abanati furake kolo kungoro kana ke ko che kala mai ala kira ni fop mami ako aw balema jinaw u balo ye kolo kunye u shiyoro ye wowe akana bana kota ke wo kono ni kungolo dimi gele yi soro ala afurati bo Allahu akbar don blo malefinya ye sababu ye ala ye jeda doni wa ala bi je wuli doni sikatola akop manasa muso konoma kana sonyali ke ka dogode bomananfiniro ni de kwala akateli ka ke zoe muso konoma ako kana tige nyimi nyina uye tige minje ka do li jugoro lawla ni yo tige woro ko nyimi obi de ke donyugwe ako muso konoma kana ito du kono kamine sigi finetri la ka do sogono katata abi de ke kugola talae ako kofe muso ako demba kana to e ka de sugune du no seri kono odeti ba musola na kera che ati ba musola ni musodo ati ba chela Allahu akbar musomani akoni ba sotera ka bo chela sigila na tara so atagale na ye chi blaima kwika ka chela ta mina unje kana ikano che ni yo che itika furuke ni yere ma sote ako musomani mi me finisiri barakuni dugumola che otita chela la faka nyamanga de wolo musomi me finisiri ka fini dabla aywa kofe o muso façon o dende basigi muso mi me finisiri ka fini dabla aywa anyuma molo fe na ye finisiri abi fini dabla kata ka kini molo ke fini shori bagay ako muso mani o ti furunya muso mani o mana ta bana ko tala ni ye min sigilenye ka kodo soma o furu rabi janya muso mani o mana ta bana ko tala ni ye min sigilenye ka nyeshi soma o be furu kabla kono ako mana ali malevinya ye sababu ye ni mami ye ni dama ujati bini ibi tafani sagi fado sikatola doni mi me awmulo afriki ninu bahru ninu wa doni mi ye afriki joya ninu isera je dugo dugula o ka doni korole nyuma bu bulu sikatola nga on dade mina klana on dame ana nga doni maleviat ne ako mana sa malevia ye sababu ye ni mami ndara dugula ni be sigifanyi ni dugula dugu sigifaye nani ye ni be sigifanyi ni nani do ma do be duguba koronfela kadola klebi fela mandola ma do be duguba kenyaka kadala woro dugu mandala ma do be woro dugu kadala klebi mandala ni ma tara dugula opuma na ibi ni nyachi mine ni doni ba bi bolo no sera ka ni ngonde bo ibi wo fado ni bo na tigera ka black klebi yolo la obi ma faku ika foi tinya ni butiki da tigera ka black klebi yolo la obi ma faku ika foi tinya opuma na sa ako mogomi musobi ka so ni musomi mi tama na ba se fofo ka do so no fendi basigo che ka so musomi nonjo bo kono aba bulo fla fari dala ka do bo kono o che bi here soro musomi boto abi bulo fla bala dala ki fo shi ka bo o che fendi sigo tigi bolo musomi ma sigi ka sengene pma genge dugu koloro o che shubi do jona che mi ma sigi ka sengene pma genge o muso shu fana bido muso kuru gashi o che shi manja che mi fana e kuru gashi e a muso shi manza Allahu akbar bahru wala ngani munu fle yiri ben nunu ndela nunu de bwansanye akola sa muso mi che fatura ka to fitri da fe yala la wala tara dugu kono yala nyoro la asayira kana soro chenni bina sogona ko ni muso mi jigira o denyena ni na makle wulon flanzoro no muso dono ka o debi faku aya jandonna bahru ni nyewuli balidi mi reti koroba doeni muso ka bwa ka so a che bana ba to dali koro kati yala yana kana soro che ni bi ma ko fe ni muso min jigira ka soro makalo wa kle wolon vla soro akana so muso roba ka do ka de na do na ka de be faku de tike fuyi na de tse ka sigi
Siribe. Ni tiɲɛ. Ni den bana muso kɔ la. Ayiwa. A ma dɔn fo mɔgɔ wɛrɛw de y'a yira a la k'a fɔ i ka den in lajɛ u ye den jigi k'a sɔrɔ den fatura o muso ka kan ka ko n'o tɛ kɔlɔlɔ b'i la muso min daamatɔ n'a b'a bolo seri ka bɔ a la o den basigita man ca ni min ye ji dɔnni d'a kun a ka ji tila bɛɛ bi bɔ a kɔfɛ o den kɔsegita ka ca a b'a janto nin fana la. minnu filɛ ka fɔ ninnu ye wulibaliw de ye. Siga t'a la. minnu ti kɔrɔbɔ olu de ye nin ye. Siga t'a la. ni maa bi taa jama la n'i ti fɛn dɔn n'i bi taa jama la ni jugu ka ca i bi lemuru kumuni ta lemuru kumuni kelen i b'a fɔ a la hawuzu bi kalamatulahi taamata tamidu min shar ma kalaka i b'o fɔ a la siɲɛ 4 k'a bila i dufa kɔnɔ i bi taa jama la ni dɛbɛli jugu o dɛbɛli jugu kɛra ni juguya o juguya kɛra ni janfa o janfa kɛra a yɛrɛ tigiw bi biyarɔ fɛn t'i sɔrɔ. Allahu akbar. Dɔnni bilo ni tiɲɛ ye. Baro. ni suramaw bi don maa min kan i bi bɛlɛkisɛ ta den 3 n'i y'a sɔrɔ i dalen bi sira su fɛ i bi bɛlɛkisɛ ta den 3 i b'a fɔ tu bisimilayi jakumangɔni ɲinɛ ɲɛya la ɲinɛ tɛ s'a juru tigɛ tu bisimilayi jakumangɔni ɲinɛ ɲɛya la ɲinɛ tɛ s'a juru tigɛ n'i y'o kɛ i b'o dɔn kunkɔrɔdonna la ni ala sɔnna i tɛna kojugu i ɲɛ la bilen. Siribe ni tiɲɛ ye. nin ye dɔnni ye. Ayiwa. Siga t'a la. wa dɔnni min n'a b'anw fɛ. kosɛbɛ kosɛbɛ. o de ye nin ye. o don. wa wulibali don. wulibali don. a kɛ kɛ. Siga t'a la. a fɔlen ye ɲɛna nin ye a kɛ dɔrɔn i k'a lajɛ. wulibali don. e min dalen bi sira. ayiwa. sogojuguw ni fɛnw. ayiwa. a tɔw sa. surɔmɔw. ayiwa. a kɛ dɔrɔn. kosɛbɛ. n y'a di de. falaki nin kama. alhamdulillah. ala ko dɔnni baa min ye dɔnni dogo o sen tɛ alijinɛ ko rɔ. o ye tiɲɛ ye. o kama an bɛ ka dɔnni walaka k'a di u ma ala kama. tiɲɛ. maaw k'u mago ɲa n'a ye. tiɲɛ. jaasa an yɛrɛ ɲiyɔrɔ ka bonya ala fɛ lahara. siga t'a la. nin ye tiɲɛ ye. maalefinya ye sababu ye. o don. a y'a janto ninnu na. ayiwa. nin ye dɔnni ye. tiɲɛ. a y'a janto nin na. Siribe. o tuma na sa. ayiwa. ni maa min ni jinɛjuguw b'i ka yɔrɔ la. tiɲɛ. ko e tɛ se ka sigi. ayiwa. i tɛ se ka sunɔgɔ. ayiwa. ni o bɛ yen. tiɲɛ. i bɛ woro ɲini. ayiwa. worojɛ 7 n'o. tiɲɛ. a worojɛ 7 ye. ayiwa. i bɛ dingɛ bɔ du cɛ ma. i bɛ woro ta. tiɲɛ. i b'a fɔ tu bisimilayi. ayiwa. bilisi bɛ ne karisa ɲɛ. bilisi bɛ ne karisa kɔfɛ. ayiwa. ne ko ala. ne ko a kira. tiɲɛ. tu bisimilayi. bilisi bɛ ne karisa ɲɛ. bilisi bɛ ne karisa kɔ. n kana ku ɲɛfɛ ta la. kɔfɛ ta kana ku nɔ. ayiwa. ne ko ala. ne ko a kira. tu bisimilayi. bilisi bɛ ne karisa ɲɛfɛ. bilisi bɛ ne karisa ɲɛfɛ. bilisi bɛ ne kɔfɛ. n kana ku ɲɛfɛ ta la. kɔfɛ ta kana ku nɔ. ne ko ala. ne ko a kira. i b'o worojɛ kɛ dingɛ rɔ i ka du kɔnɔ i b'a datugu. ayiwa. janfajugu o janfajugu n'i ye dukura jɔ n'i bɛ yɛlɛma a kɔnɔ nin kɛ janfajugu o janfajugu mana siri ayiwa. o bɛ tiɲɛ n'a kɛra dɛbɛlijugu ye o bɛ tiɲɛ. ayiwa. Siribe. nkɛ ni nin ye worojɛ daga ye. dɔnni bilo. a dira fu falaki ye. alhamdulillah. Siribe. dɔnni bɛ nin cogo in na. tiɲɛ. walahi dɔnni yɛrɛ yɛrɛ minnu bɛ anw bolo nin de don yan. nin don. wa wulibali n'i y'a kɛ i b'a dɔn. tiɲɛ. siga t'a la. o ye tiɲɛ ye. siga foyi t'a la. o tuma na sa. ayiwa. maa min n'i bɛ baarada la ni jugu ka ca. tiɲɛ. a filɛ nin ye. ayiwa. n'i bɛ baarada la ni jugu ka ca. a filɛ nin ye. i bɛ npɛtɛ golo dɔ sa. ayiwa. npɛtɛ bara. ayiwa. a bɛ fɔ min ma npɛtɛ. i bɛ npɛtɛ de sa. ayiwa. n'i ye npɛtɛ sa. tiɲɛ. i bɛ sira 7 ne filɛ sira kun 7. ayiwa. o bɛlɛkisɛ. a npɛtɛ i ye npɛtɛnin minnu sigilen ye n bolo yan olu don. tiɲɛ. sira 7. ayiwa. a bɛɛ bɛlɛkisɛ kelen kelen. i b'o de ta. n'i nana o bila npɛtɛ in na. ayiwa. i bɛ sɔrɔ ka naare ɲini k'o k'a kan. ayiwa. i bɛ sɔrɔ ka n'i sigi. tu bisimilayi. ayiwa. muɲa. nɛgɛ yɔlɔkɔ. ayiwa. nɛgɛ karafe. ne ye n da di ala ma. ayiwa. ka da di a kira ma. tiɲɛ. ne ko ala. ne ko a kira. ayiwa. tu bisimilayi. ayiwa. muɲa. nɛgɛ yɔlɔkɔ. nɛgɛ karafe. n ye n da di ala ma. ka da di kira ma. ne ko ala. ne ko a kira. ayiwa. o tuma i b'o to a la. siɲɛ 16. ayiwa. n'i bi bɔ i b'o tulu in nɔɔni cɛ k'o tɛnɛ ku i tɛgɛ kɔnɔ i k'i ɲɛda jɔsi n'a ye kana foyi fɔ. taa i sigi. ayiwa.
allu ye kuma munumunu bɛɛ tila k'i sigilen ɲɛ darɔ jɛ bɛɛ dusu bi pate kiw ni kuma ma ji ma o ti lafi Allahu akbar ni maa min kumana o b'a fɔ karamɔgɔkɛ ne yɛrɛ ɲɛ surɛ ka ne siran na o kana sira Siribe min kun b'u kɔnɔ o de segir'u ma o tuma nin de ye cɛ ŋanaw ka fɛ ani muso ŋanaw aw kan ka ne kɛ ayiwa Siribe nin ye tiɲɛ ye maa yɛrɛ bi se bɔ ten ayi ka bɔ ten ka taa ten fu ayi ka gɛlɛn o ka gɛlɛn Siribe o ka gɛlɛn n'o de fɔ daliju dɔ bɛ yen ayiwa o daliju in n'i y'a kɛ n'i bɔra ni maa o maa y'a da ko i la o ka ko bannen ye bɔn si bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la o t'i dɔgɔya ayiwa Allahu akbar o dalilu ye an ka bɔn o ka ɲi ten an k'o to yen ayiwa n'o tɛ a fɔbaa bi caya kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye ni maa o maa i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ sina k'i dɔgɔya ten yarɔ e yɛrɛ tɛ jamana in dɔn a circulation i y'i kun bɔ dɔ bɛ na dɛbɛlu ka na ci la mototigi jɔ o don dɛ a dɛsɛlen o bɛ sin k'i dɔgɔya ten k'i to mobili kɔnɔ a bɛ kɛ ɔ yaya bɔn si bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la o t'i dɔgɔya mɛ ni maa o maa y'i dɔgɔya si ka dugawu k'a taa cɔ ye ten ayiwa o y'a ka ko nɔgɔya o de kama i m'a ye mɔgɔkɔrɔbaw tun b'a fɔ fɔlɔ k'u kana cɔ i ka ko ka se dunan ma ni tiɲɛ bali dunan bɛɛ dɛbɛli dɔn tɛ ni tiɲɛ a bɛ se kɛ a ɲɔgɔn b'o bolo o de kama a tun bɛ fɔ ten ko kan'i ka ko se dunan ma dɛ kosɛbɛ tɛmɛ dunanw kan kosɛbɛ a kankari tun bɛ dan o tuma nin de ye ko ye ayiwa o tuma na ayiwa muso min Tiɲɛ. n'a den tɛ sigi na muso min ka den faatu ka ca n'a den tɛ sigi Tiɲɛ. i bɛ taa lemurukumuni la tiɲɛ n'i ye lemurukumuni bulu tigɛ i b'o kɛ kuru saba Tiɲɛ. o kuru saba in Ayiwa. i bɛ kuru kelen ta tu bisimila ye sɔɲɛ ni ye wɔnɔ kungoɲɛ ni denw ɲini ka n'a denw na balo Ayiwa. ne ko ala Ayiwa. ne ko a kira Tiɲɛ. tu bisimila ye Ayiwa. sɔɲɛ ni ye wɔnɔ kungoɲɛ ni denw ɲini Tiɲɛ. ka n'o k'a denw na balo Ayiwa. ne ko ala ne ko a kira Tiɲɛ. i b'o to a la siɲɛ saba Ayiwa. ka taa lemurukumuni don daga la muso k'i ko n'a ye Ayiwa. n'a denw b'i kɔsegin o y'a bannen ye Allahu akbar a y'o ta ala kama o a ye dugawu kɛ Banungu Amadu ye Kulibali ala k'a fara i si kan hali suba tɛ se k'i den dun ayiwa n ko a tɛ se k'a dun a k'a lajɛ kɛ Tiɲɛ. n'a y'a da la a nɛ bɛ sɔgɔ yɔrɔ bɛ lemurukumuni a b'a bon ayiwa lemuru ye kolo de ye o lemuru Tiɲɛ. n'i y'a mɛn ko kolobilen lemurukumuni tɛ yan ayiwa awɔ lemurukumuni ye kolobilen ye o e ka a ta a bara kelen da dɔrɔn i k'a tɛ a ka ɲi o kana fɔ Ayiwa. parce que o man ɲi ayiwa n'i y'o tu a la n'i y'a tu a la ayiwa n'i y'a to a la n'i bɛnna ni i jugulamɔgɔ i b'a kana d'a bolo dɛ i b'a fɔ cɛ lemuru tɛ nin ye i b'a fili hey a y'a minɛ o a m'a minɛ o y'a bonnen ye Allahu akbar a sikulu bɛɛ kuru ten wa fura ti sɔrɔ bana la Siribe a bɛ fɔ o de ma ko da bɔn lemurukumuni de b'o bila mɔgɔ la ayiwa wa u tɛ ɲɔgɔn bon n'a ye nin ya e t'u ye ka ɲɔgɔn bon n'a A bɛ ye kɛ. u t'a si dɔn Tiɲɛ. wa n'a ye kuru min wulira o kuru tɛ jigin fɔ k'i sa ayiwa Siribe nin ye tiɲɛ ye a dɔnni bilo ahan walawala maa minnu sendɛgɛ b'u ci welelelelele f'u kuncɛ mɔ Ayiwa. o baara in bɛ kɛ fɛn wɛrɛ la n k'o bɛ kɛ ndigingolo la jɛgɛ dɔ bɛ ji rɔ a bɛ fɔ jɛgɛ in ma ko sumɛ i bɛ sumɛ dɔn wa ni sumanaw y'a fa bozow tulo bɛ n na n'u y'a fa dɔrɔn u b'a gege kari k'a fili ji rɔ n'u y'a fa dɔrɔn u b'a gege tigɛ k'a fili ji rɔ u bɛ na gege nda feere ayiwa sumɛ gege n'a ye sɔgɔ fɔlɔ a bɛ fɔ min ma ko bamajigi han ayiwa o tɛ yan awɔ o de o de don sumɛ sumɛ gege de ye o ye o n'a dɛbɛli kɛra n'i y'a dɛbɛli kɛ adamaden sen dɔ dama n'i y'a genge n'i y'a dɛbɛli k'a la k'a genge ka ban o y'a tigi bonnen ye sumɛ gege yɛrɛ ta dɔrɔn i ka taa turu yiri la ka ji sɔrɔ o ye yiri salen ye hati aa Baharo mɛ n'u sigi in dɛ ko bonifɛn banna u bɛ n'a tɔ ye b'a ye bonifɛn bɛ se ban a tɛ se ka ban silamɛ de t'a kɛ silamɛ ka fɛn tɛ bonifɛn n'a dan ma sago ayiwa o ye tiɲɛ mɛ n'a da sago la i b'a ɲɛ misiri kɔ ka a da bɛ kɛ dɛ fɔ kɛrɛda la siga t'a la n'a da sago la fɔ kɛrɛ i b'a ɲɛ misiri kɔ kan Tiɲɛ. misiri kɔsɛ dɛ Ɔhɔn. a tɛ ye a kɔnɔ o ye tiɲɛ donc ko in bɛ nin cogo la ale jɛgɛ in o de ye kolofin a bɛ fɔ o ma ko bɔgɔjigi tiɲɛ o ye bonni dɔ ye Allahu akbar
ne y'a fɔ aw ye n ko somɔgɔ sama ti bɔ ni dɛgɛ ya n'o ye dɛbɛli dɔ de ye ayiwa k'a dɛbɛli labɛn k'a kɛ dɛgɛ rɔ ka dɛgɛ in dilalen i sɔmin'a la ko dɔ nana dugu la k'o kan ka taa a tigi ka kɛ faransi sisan ni i b'a fɔ a ye anw ka karisa bɛ faransi ye e b'a dɔn wa awɔ anw n'a bɛ yɔrɔ kelen an bɛɛ bɛ foyer la a b'o foyer la baasi t'a la n'i bɛ taa i b'i sara n'a kɔ a ka ci bɛ an b'a f'i ye i bɛ taa fɔ a ye ɔ kuma na kamalen ye min na ne ye n ka billet tigɛ n ye n ka visa sɔrɔ ne kan ka taa i bɛ dɛgɛ in labɛn ko ɲuman k'a k'a la n'a nana dɔrɔn i b'a fɔ cɛ dɛgɛ bɛ yan dɛ nin laban na u na dɛgɛ min dabila a kana dabila dɛ maa t'i balofɛn bila i fa fɛ ye an ka dɛgɛ min n'a ye dɛgɛ in min tuma min a bɛ karaba f'a b'a min de n'a dɔn ni hɔrɔn karabara i b'a min dɛ i b'a min ɔ kuma hali galama ɲɛ kelen i n'o kɛ tɛgɛ ɲɛ kelen o kuma n'i y'o kɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ n'i taara i bɛ taa fɔ an ka cɛ ye seyidu ɲɛna ko n b'a fo kana bi ni sama in ye taa fɔ a ye ko ne b'a fo ko ne solo b'a fo n'i taara hali ni kalo 3 kɛra i m'a ye hali ni kalo 4 kɛra a tɛ kɔrɔ n'i y'a ye don min na i b'a tɛgɛ minɛ cɛ ne yɛrɛ nana e nana cɛ ne nani mɛna dɛ a ka kamalen in tɔgɔ ye solo a ko a b'i fo solo a ko a b'i fo a bɛ wɔgɔ dɛgɛ in na o yɔrɔ bɛɛ ni cɛ ɲɛ dar'o kan wa o y'a ka diɲɛlatigɛ bannen ye ni ye somɔgɔ sama ye ne ti mɔgɔ ma somɔgɔ sama n bɛ ci mɔgɔ ma ni wulufin ta ye dɔnni bɛ yen dɔnni bɛ yen siribe mais muso kɔnɔ ndɔriw bɛ kasi musow ka taafe rɔ kun min na o tɛ fɛn wɛrɛ ye n ko ye bara ye bara ndɔri ta barakolo bi don ndɔri ɲɛnama da rɔ ka dingɛ sen k'a don a dɛbɛli bɛ k'a la kulusi dɔ don a ka jugu dɛ n'a donna ni ndɔri natugura n'a sara barakolo b'a da kɔnɔ bara in i bɛ t'o ta sugunɛ de k'a kan sugunɛ bɛ k'ale sɔn o tɛ alijahimu ye jahanama alijahimu sugunɛ bɛ k'a sɔn sugunɛ bɛ k'a kan ye o tuma o ji min bɛ bɔ a kan bara in bɛna fili barakolo in o bɛ fili mɛ a tun bɛ tori da o n'a filela o bara in nugu de bɛ tigɛ a bɛ baara kulusi in de bɛ k'a la n'a y'a jɛni a jɛni cogo la ka ban a tigi a muso sina min sigi yɔrɔ o yɔrɔ ntori bɛ sin k'a fɔ a ka taafe jukɔrɔ ko kururu a bɛ pan ka wuli a yɔrɔ o yɔrɔ jama rɔ ntori b'a la maloya o n'o kɔnɔdimi dama sa kulusi an b'o to gundo la o kana n'o kɛ donc kojugukɛlaw dɔ delila k'a fɔ ko ko an bɛ ka dɛbɛlijugu fɔ ko n k'o yɔrɔ in bɔ a la ne ko a ma n k'e kunkolo ka ɲi yan dɛbɛlijugu si tɛ yen k'an b'a fɔ k'a ban n'i y'a kɛ a t'i dilan i ye o parce que an t'a fɔ anw bɛ min dɔn n'i b'a dɔn i tɛ sigi tan anw bɛ dɛbɛlijugu fɔ dɛbɛlijugu minnu bɛ kɛ maaw la an b'a dɔn de bɔn o lakari bi bɔ tori fana la a bɛɛ bɛ Seku Amadu bolo a lakari bɛ bɔ tori la hali n'a bɛɛ kɔni tɛ yan maa bolo maa min bila i la Seku Amadu b'o sɛgɛ o se si t'a tigi ye ne ye Banikɔka ye Bɛlɛdugu bɛ yen Banikɔ bɛ yen ni maa bɔnna Banikɔ Bɛlɛdugu n'i nana Banikɔ i bɛ furakɛ nka n'i kun bɔnna Banikɔ n'i nana Bɛlɛdugu i tɛ furakɛ dɛ. O ye tiɲɛ ayiwa Banikɔka 100%. mais sisan Bɛlɛdugukaw wala o caman t'o dɔ bilen n'o tɛ Bɛlɛdugu b'a dɔn Banikɔ ni Bɛlɛdugu kosɛbɛ Mali kɔnɔ yan Banikɔ ani Bɛlɛdugu o de tun y'o ye dɔ ni cɛ ye dɔ bolo a muso ye dɔ bolo kosɛbɛ ni tiɲɛ ni tiɲɛ ni ne ye ko ye ni ne ye kow ye mais ninnu tun tɛ n'i ye maa jamalen fan o fan taara Banikɔ jamana kan ni sisan maaya cɛlen tɛ u tun b'a ka ko latɔ o ye tiɲɛ a bɛ da sira la bari yele yɛrɛ bi dɔn e yele bi dɔn de k'a dɔn ni nin sarakala ni sugurɔ ŋɔmi ye nin bɛ nin ka ko ban n'a ye nin ye n'a y'i a tɔgɔ di n'a y'a ka fugula pato k'a bi dingɛ kɔnɔ n'a y'i cu dingɛ kɔnɔ ka fugula in ta k'o gbɛsi k'o don a kunna o y'a ka masaya bannen ye Banikɔka ye ɔ tuma Banikɔkaw tun bɛ nin dɛbɛli kɛ
denmisɛn dɔ b'i ka fu la fari bi dingɛ kɔnɔ i b'i cun k'o ta k'o kɛsi k'o don cɛkɔrɔbaw sigilen b'a fɔ k'a ma ban nin ye o y'i ka masaya bannen ye. Alahu Akbar. Baro ne tiɲɛ. mais ko ye nin de ye. ko nin don ni denmisɛnnin kun mana se maakɔrɔbaw ma u ni dɛnɛ cɛ kɛnɛ bɛ yen nka denmisɛnnin kun tɛ tɛmɛ a fɛ o. ayiwa n'i tɛmɛna a fɛ u b'u si falen i ta la dɛ. o ye tiɲɛ i denmisɛnnin si dɛ u b'u si falen i ta la e t'i mɛn. ayiwa a ye dugu dɔw ɲininka hali muso n'a bɛ tɛmɛ cɛkulu sigilen cɛrɔ muso bɛ n'a sonsoro de ko a ye hakɛ to ko n bɛ se ka tɛmɛ u b'a fɔ a buramuso tɛmɛ. ayiwa nka kana tɛmɛ tɛ ɲagaba ani wula o y'a bilama ye dɛ n'i y'o kɛ i ti taama a kɔfɛ tiɲɛ ɔ nin kow bɛ se ba u ma ba kɛ u ma ban a bɛ mɛ a bɛ yen mɔgɔw bɛ yen a bɛ yen a mɔgɔw bɛ yen hali sini a bɛ yen si bɛ yen muso caman bɛ yen o ka denko bɛɛ baden bi faku mun kama ayiwa ni sɛba ye fa da bo kɔnɔ ɲɛrɛ sɛba bɛ fa da gabugu kɔnɔ sɛba kɛlen fa da a tɔɔrɔlen a kɛlen fa da sisan ɲɛrɛ sɛ filɛ n'a bɛ fanda la n'a bɔra ka na sɛgɛnso ten a sɛgɛnbuguri sɛ tɛ nin i da sɛgɛnbuguri rɔ k'i koyokoyo k'i bugu o la bɔn muso min bɛ den wolo hakɛ rɔ n'i y'i se da sɛba bugu ɲɔrɔ i bɛ den o den sɔrɔ o bɛ taa i bɛ min sɔrɔ o bɛ taa a bɛɛ bɛ taa tunga fɛ k'i to yen i den kelen tɛ basi a dɔnni bilo ayiwa ala ka daliju dɔ bɛ yen ala y'o di Seko Amadu ma min n'o de jira diɲɛ la sisan a ye a kɔnɛte ta a ye a kɔnɛte min n'o di ne baw sɛba tɔɔrɔlen sɛfanfara dingɛ kɔnɔ e de m'a fɔ ko denko hami b'i la e m'a fɔ i den bɛɛ muso ye wala e m'a fɔ a bɛɛ ye cɛ ye musomanin ko ti yan don dɔrɔn taa sɛba fanfara ni sɛndɛgɛ sɛ fandɛgɛ taa o cɛ dɔrɔn i k'o kɛ son kɔnɔ muso a kɛ ten i k'a kɔrɔbɔ quoi a kɛ son kɔnɔ i ka ji da a kan ni ji dara a kan i b'a kɛ kalojɛ waati i bɛ so in da i bɛ n'a sigi kalojɛ kɔrɔ kalo jɛlen tuma i bɛ sin i ko ji in na ten n'i y'i ko a la min ka di ala la ni den ye musow ye a bɛ kɛ cɛ ni muso a bɛ ko ni ko ni den bɛɛ bɛ cɛya wa a bɛ ɲɛ fana ni min yɛrɛ ti den sɔrɔ o y'a ɲuman ye dɔnni bilo i ye diɲɛ lafiya sagajigi min barada filen don ni min ka denko ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ko denkɛ nege b'e la i mago bɛ denkɛ yɛrɛ la sagajigi min barada filen don o da i ko a ŋaniɲɛ siri ko ala ka n sɔn denkɛ la i k'o kantigɛ ala b'i sɔn a balen tɛ nin ya mɛ a fɔ da ɲɛna a t'o kɔrɔbɔ sa a t'a kɛ bɛɛ ɲɛ nka a tɛ nin mɛ ni ala ko a t'a di min ma n'i y'a kantigɛ a tɛ mako ɲɛ bari ala ka gɛlɛn ne ye ala ka gɛlɛn daliju ye bari ale de y'a di ni ala ko a bɛ kɛ wa ale y'a fɔ a bɛ kɛ fana a bɛ faamu ala ye kɔnɔ dɔ da o ye kɔnɔ jumɛn ye kɔnɔ kelen a bɛ kɔnɔ bɛɛ ladege dugukolo sanfɛ mɛ kɔnɔ kelen bɛ yen n'a y'o ladege don min a bɛ sa dɔnni maaw bɛ ka tulo kɛ o siga t'a la ala ye kɔnɔw dalen an fa Adama kuma min na n'a fɔra u bɛ alijinɛ kɔnɔ k'u kana jiriden dun u kana jiriden nun ni sitana ye dugalen dilan ka n'a jɔ an ba Hawa ye k'i yɛrɛ filɛ a ko i ɲɛ tɛ na i cɛ ni nin ne bɛ jɛ ka yiri ne dun n'a nana bi a bila a da la a k'a dun dɛ daliju in nacogo fɔcogo filɛ kuma min na n'a fɔra yiriden tigɛ n'a y'o bila a kɔnɔ a bisila a bisilen n'o kɛra laada joli ye o laada joli o min tɔnina worosun falen o yɔrɔ la a y'a janto o la o de kama ni furu o furu bɛ siri woro ka k'a la woro ka maɲa dɔ sɔrɔ la ye dɔnni bilo a wala siga tɛ nin na
i bɛ se ka nin dɔnni wuli wa i ye min kala université la i dara la ko tiɲɛ don wa anw yɛrɛ de dara an da in na wa an da in de ye tiɲɛ nin ye tiɲɛ wulibali don bari dɔnni min bɔra alakira la i bɛ se k'o bali ayi i tɛ se a kɛra tan de ayiwa o tuma na o kɛlen tiɲɛ an fa adama bɛna a ta kunu ayiwa ala ko jibrila ayiwa a ngɔnɔ minɛ tiɲɛ a kana kunu ayiwa jibrila y'i bolo ja ngɔnɔ na tuma min tiɲɛ adama ye kan min bɔ ayiwa a ye kan min bɔ ayiwa a ye koroko ladege ayiwa ka gurunduga ladege ayiwa k'o ladege ayiwa ka kɔngɔbaki ladege ayiwa ka jogalangɔnɔ ladege ayiwa ka soroke ladege ayiwa ka makan ladege ayiwa a ye kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ladege tiɲɛ a kasika ayiwa kɔnɔw kasika taara o de fɛ o kɔnɔ kasika minnu taara ayiwa kɔnɔ kelen bɛ yen ale y'a kan bɛɛ lajɛlen ta fana fɔ kɔnɔ kelen bɛ yen ayiwa a bɛ fɔ o kɔnɔ de ma ko soroke soroke kɔnɔ tiɲɛ o soroke kɔnɔ a bɛ kɔnɔ bɛɛ ladege tiɲɛ mɛ n'a filila ka dugani ladege don o don a bɛ sa o don Allahu akbar baharu ah dɔnni bilo ɔ n'i mago bɛ hakilija yɔrɔ la hakilija yɔrɔ a baara bɛ kɛ min na soroke kunkolo de don ayiwa soroke kɔnɔ kunkolo awɔ a bɛ yan ayiwa a daliju ye tiɲɛ na an k'o to bara kɔnɔ yan ayiwa siribe a wala ni maa minnu b'a fɛ ka kan mɛn ayiwa n k'a bɛ sɔrɔ yan de a bɛ sɔrɔ yan e b'a fɛ ka kanw de mɛn kosɛbɛ sɔrɔkɛ kɔnɔ a bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ladege ayiwa mɛ n'a ye dugani ladege don o don a bɛ sa o ye tiɲɛ ah n m'o mɛn a da fɔlɔ a tɛ se k'o fɔ n'a y'o fɔ a bɛ sa dɛ tiɲɛ nin ye tiɲɛ ye siga t'a la maa o maa ye dɔ kɛ misigɛn na a y'a ɲininka ko sɔrɔkɛ kɔrɔ ye kɔrɔ jumɛn a b'a fɔ ko k'a bɛ kɛsi dɛ a bɛ kasi k'a bɛ kɛsi a bɛ kɔnɔw ladege a bɛ kue fɔ a bɛ jigin a bɛ yɛlɛ a bɛ taa a bɛ kan bɛɛ bɔ fɔ kɔnɔ kelen bɛ yen n'a y'o ladege a bɛ sa o de ye dugani ye so dugani de ko do fana ayiwa siribe nin ye tiɲɛ ye o tuma hakilija baara bɛ kɛ o de la ayiwa hakilija yɔrɔ tiɲɛ k'i denw hakili kɛ dama-dama a bɛ bɔ o de la tiɲɛ soroke kɔnɔ ayiwa o tuma na ayiwa ni maa min b'a fɛ i ka kɔrɔ ni darɔnɲiw y'i da kɔnɔ tiɲɛ k'a kɛ ŋɛɲɛ-ŋɛɲɛ ayiwa i komi suruku ɲi o baara bɛ kɛ fɛn min na o de ye magan ye magan kunkolo o dabɔlɔ ye i b'a dɔn wa o dabɔlɔ ayiwa a n'a bɛ fɔ yiri dɔ ma ko yiri kɔngɔ ye i b'o dɔn se ayiwa n'a taara i jɔ yiri la a b'a kɛ n'a nɔmi ye ko fo ka dingɛ tigɛ k'a kɛ wo ye ka yiri sɔgɔ ka taa dɔ k'i bugu a kɔnɔ n'a fɔra e yɛrɛ k'a sɔgɔ hali ni jele i na wɔsi. o ye tiɲɛ yiri kɔngɔ a bɛ yen k'a sɔrɔ kɔnɔ fitinin don man bon kosɛbɛ n'a baara la n'i y'a yirimugu kɛ yiri dɔ bɛ yen a bɛ k'o gɛsɛ kun dɔ tan i b'i ɲi tereke n'a ye i bɛ sa i ɲi tɛ tɔni kɛlɛ tɛ bi. ayiwa baharu siga t'a la i ɲi kelen tɛ gɔ i da nin ye tiɲɛ ye n ko maa denmisɛnnin ma kan ka nin kɛ mɛ a tɛ nin ye a cɛkɔrɔba dɔw sigilen kɔrɔlen don e ɲɛ b'a la si jɛmɛ mɛ a sigimɛ fo k'a wɔsi e yɛrɛ ko b'i la ka se degere dɔ ma ayiwa tɛ n'a bɛ fɔ galama fara ɲɔgɔn kan i k'a daga don ayiwa i bɛ t'o bɔlini fa k'a di i ka denw ma maaw t'a kuma u bɛ taa lasɔrɔ mun don la o y'a sɔrɔ i ka denw bɛ ɲɛnajɛ la ayiwa baharu nin ye tiɲɛ ye nin de ye yiri ye k'a fɔ a kɛnɛ kɛnɛ e ka taa kɛ bani tiɲɛ nin ye tiɲɛ ye ni bangera ninnu ma an b'a bɛɛ ye o siga t'a la i bɛ sɔrɔmu 12 kɛ kalo 3 i bɛ tila ka don sɔrɔmu la siga t'a la an t'o tile la an b'a la sɔrɔmu kɔnɔ a b'a diɲɛ duman ma kɛ fɛn wɛrɛ ye sukaro ni kɔgɔ ani tulu o don tulu bɛ dɔ wɛrɛ kɛ ka jelisira buuse kɔ de ye ayi a to foyi k'o kɔ n tɛ tulu min bɛ maa yɛrɛ la o bɛ sogoro wa ayi mɛ ne balo kɛra tulu ye kun do ayiwa a ma nɔgɔ dɛ jelisiraw bɛ gere o diyagoya ye a lamɛn sa min bɛ tulu ba maa la k'i lafiya ayiwa o de ye sebe n'i ma sebe den sɔrɔ sebe fara ayiwa o gan i k'o tobi sebe mɔmɔ k'a tobi k'a min k'i ko i bɛ to k'o kɛ ayiwa walahi tulu tɛ se ka foyi k'i la ni fɛn min maa kɔnɔ ko dɔngɔnɔmugu don walima kɔnɔdimi fasɔn dɔ don ko fɛn b'i kɔnɔ bɛlɛninw ni fɛnw kana dɔ wɛrɛ kɛ koyi sɔmɔ ɲini dɔrɔn i ka kulu alaw kala sɔmɔden kan i k'a ɲini ayiwa hali ni nɛgɛ b'i kɔnɔ a bɛ bɔ awɔ fura ye o ye siribe mɔgɔw tigɛra ko ninnu na wa jaw tɛ ko ɲɛdɔn k'a ɲɛdɔn ko in sɛbɛ yɛrɛ de bɛ ala de bolo nin ye tiɲɛ ye
ne terikɛ dɔ tun bɛ a y'a fɔ ɲɛna a kɔnɔ gane a ko a y'i dama kɛsi n de y'a fɔ a ye dɔrɔn sɔmɔ ani woro n y'a fɔ a ye n k'a k'o 2 ɲini o y'a sɔrɔ ko a bɛ ka kuranjuru tigɛ n'a ɲi ye wa ɔ a kɛlen k'o tigɛ ta ɲɛnakili sera kuranjuru tɔ o sama ka taa ale kɔnɔ to kunkuru ka na kɔnɔdimi kɛ k'a minɛ kabako don est-ce que e b'a dɔn a ye nin kɛ woro ni sɔmɔ kɛ min kɛ a ko ne ma a ye ne wele k'e taara banakɔtaa la de ko fɛn ye nɛgɛjuru dalen ye n k'o ye bannen Baharu wala ye tiɲɛ ko ye nin de ye nin don maa min bi koronin ti fɔn maa min b'o don dagarɔ i b'a don tiɲɛ i y'a mɛn cɛ kuru 3 muso kuru 4 ka ji da ka ji kura k'a tobi k'a mɔ i b'i ko n'a ye mara t'i minɛ mara min bɛ maa ɲɛda kuru bɛɛ ŋɛɲɛ k'i kunsigi bɛɛ bɔ k'i ɲɛnamini o de ye mara ye a b'i to la a b'i fiyɛ bon a fura de fɔlen filaw ɲɛna dɛ a fura ye koronin ti fɔ ye ale tɛ bonya ten ale tɛ bonya ko bi kuruba wala o de y'o ye siga t'a la ni maa min ye den ye den b'i fɛ ko den in fariw de bi gulongulon ka ci a yɛrɛ mɔ a yiri fila don bananfara ani jalafara i b'o fara ɲɔgɔn kan k'a don dagarɔ k'a tobi k'a mɔ a ka den in kunna ye a fari tɛ gulon ka ci bilen a siribe dɔnni bilo a wala denmisɛnw ka banamisɛnnin n'o ye ɲɔni ye n'a kundara dugu min kan n'i y'a dɔn ka bɛ yen taga npegu ɲɛgɛrɛ npegujɛ i b'a ye a bɛ ɲɛgɛrɛ dɔ bɔ i b'a fɔ a ladɔn i b'o tigɛ n'i y'o tusu sɔrɔ i bɛ taa n'a ye k'a tobi di fara jala wali di nɔnɔ yɛrɛ k'o biton kelen karɔ k'a di denmisɛnw ma o k'u ko k'a ji min n'o kɛra i t'a mɛn i ka maaw la pewu ko ɲɔni ye dɔ la nin ye diɲɛ ka nin da a ka dugawu kɛ Seku Amadu ye n bɛ ka ɲuman de d'aw ma nka juguman di mɛ jamana dama dama ma o ye tiɲɛ ye Alasani Daramani Watara segin kɔ joona Seku Amadu de y'i ladi e ye ne dɔ de ye siga t'a la maa minnu y'i dɛmɛ i t'i dɛmɛ maa bɛɛ dɔn mais i ka faama dɔw bɛ yen kabini n'a fɔra Seku Amadu olu jɔrɔlen don bari olu donna anw kan an y'i sigi i bɛ sigi don min na a y'a sɔrɔ ne bɛ doki farmasi kɛrɛfɛ n bɛ kaliwala e yɛrɛ t'o kalama nka dɔw de y'i sigi n'i ma seki i ni nansaraw bɛna paw kɛ ɲɔgɔn na a bɛ juguya dɛ nansaraw ni bi kɛlɛ a bɛ kɛ kɛlɛ cɛjugu ye segi i ka to i ka jamana jeunesse kɔ i ka to i ka jamanadenw kɔ i ka sous-région jamanadenw i ka to olu kɔ o de ka di i la n bɛ tila ka Burukina faamaw n bɛ tila ka kuma u fɛ u kana kɛ komi min taara u t'o taa kun dɛ u ye dusu min da k'a lataa o kun bɛ yen dɛ u ka segin u kɔ n'u ye maa bilenni ninnu ɲatigila dɔn anw fɛ yan kɔlɔlɔ min b'u kan a dɔ b'u yɛrɛ sɔrɔ dɛ u ka jamanadenw yɛrɛ bɛna wuli u ka maa tɛmɛ Burukina ka denw bɛna wuli ka muruti ni Ala sɔnn'a ma olu bɛna muruti u ka fanga taa cogo bolo o ti mɛn maa min bɛ yen n'a ka jamana n'a hinɛ bɛnna n bɛ k'o fɔ aw ye ne buranna ye Côte d'Ivoire ye n t'a fɛ k'a kɛlɛ mais a jamanatigi n bɛ a ni a dɛmɛbaaw fɔ ɲɔgɔn kɔ Seku Amadu bɛ se nin de la an b'o kɛ a ti bɛn u bɛna lebu da ɲɔgɔn kan diɲɛ bɛɛ bɛna fɔ Mali bi to a ka maliya kɔnɔ Mali ye jamana de ye cɛŋana o cɛŋana ko cɛ ɲuman don ko hɔrɔn don ko laadiri don Côte d'Ivoire jamana kan n'a bɛ julakan fɔ a bɔra jamana dama dama rɔ n'an k'o dɛn k'o d'i ma Mali Burukina Laginɛ i bolo kuru jɔ 3 in na kana tɛmɛ o kan dɛ n'i ye fɛn o fɛn y'o o kun ye yaala yaala feerekɛla ye Senegali b'o la nsɔngɔ b'o la Niger o bɛɛ y'a sɔrɔ anw de ye Côte d'Ivoire jɔ anw ka julakɛ de ye Côte d'Ivoire jɔ anw ka bɔbɔw kaadɔw ni gorow bɔra dugu min na ni goro cɛkɔrɔba dɔ ye baro kɛ a ko olu bɔra Cɛrɛ n ko Cɛrɛ ko ɔhɔ n'i bɛ Cɛrɛ yɔrɔ dɔn a k'a bɛ Segu fa fɛ n ko kosɛbɛ goro cɛkɔrɔba bɛ ka nin fɔ ne ye
ndaw ni siya jumɛn de ye kelen ye Mali la ko k'a dɔn ayiwa Haru Tiɲɛ ahan goro ayiwa o ye Gwago Belenakaw tiɲɛ goro ni Sɛnfara Dangɛ o tɛ Gwayita tɛ wa ayiwa Gwayita don Gwayita ayiwa Gwayita han ka bɔ Gwayita ka yɛlɛ sanfɛ ka taa a tɔgɔ ye di Gwago Warakayo ayiwa Gwago ka dugu sira bɛ fara Warakayo ka yɛlɛ ka taa Bani fɛ ayiwa i bɛ tɛmɛ Bebeku ayiwa ka taa Mama ayiwa o tɛ yan an m'an yɛrɛ kalama koyi tiɲɛ o tuma na ayiwa goro ko ne ma k'olu bi bɔ cɛ tiɲɛ ko Segu mara rɔ ayiwa ni cɛ dɔ ye baro kɛ fana koya a tɔgɔ ye di koro don koro a bɛ fɔ a ma ko koro ayiwa koro de bɛ yen korodugu bɛ yen tiɲɛ korodugukaw tulo bɛ nin na o n'an k'a da k'a d'i ma korodugu bɛ daminɛ Jana o Zeveze Jana village Kweso Cɛninbɛ Bɔbɔso Cɛninbɛ ka taa Ninakiri Dogodugu Sungurugana Pogunugu Ngɔsidugu ayiwa Sungurugana ayiwa korow bɛna faamu Seko Amadu tɛ yɔrɔ in si dɔn mais n b'a bɛɛ dɔn tiɲɛ ne tiɲɛ dɔnni kan ka yira de a kan ka yira han ye tiɲɛ a kan ka yira o tɛ korow ya ni korokɛ dɔ ye baro kɛ a ko n ma ko olu bɛ bɔ Mali la ayiwa n ko Mali dugu jumɛn n k'aw jamu ayiwa a ko ne ma k'olu ye bɔbɔw ye tiɲɛ ayiwa n k'aw ye bɔbɔw ye k'olu ye bɔbɔ ye tiɲɛ ayiwa han tiɲɛ a kɛra fo Karangaso n'i ko Karangaso dɔrɔn u b'a dɔn u b'a dɔn u b'a dɔn han u b'a dɔn korokɛ ye ne fɔ k'olu bɛ bɔ Mali la tiɲɛ k'olu ye bɔbɔ ye aha n'aw ka k'u tila bɛɛ de ye bɔbɔ ye yan ayiwa n ko Alahu Akbar tiɲɛ kumana Alasani ka dugu tɛ Mali ye de Mali don a ye Wataraw ɲininka u bɛ bɔ min ayiwa Burukina Watara Côte d'Ivoire Watara u bɛ bɔ min Mali la minnu bɛ kɔnyɔrɔ la jula minnu ye jago kɛ ka sigi frontière dawolo la o tɛ yan olu don kɔni Buna ni Dabakala Jimini yɔrɔ ninnu ayiwa Sidibe i bɛ yɔrɔ ninnu dɔn han don ayi ka bɔ o Buna yɔrɔ la fo ka taa bila fo Tilepile fo Ɲable fo Abɛnkoro Ɲimini koro Sagakoro ayiwa wala dɔnni bilo ka don Cɛmile koro ninnu bɛɛ rɔ ka taa bila fo Dawukoro ayiwa ne sigilen bɛ yan o ne ye maliyɛn de ye donc Alasani i ka jamana bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ yan tɛgɛ kɔnɔ non ni yɛrɛ de ye Côte d'Ivoire carte sigilen ye tiɲɛ dɔnni bilo o don o tuma n b'a ɲini a fɛ dɔrɔn ale ka segin ale sen tɛ kɛlɛ ale ka jugu bɛɛ a tɔgɔ bɛ maliyɛn bɛɛ da wa mori minnu y'a sigi olu de wulilen don a kama ayiwa Mali cɛ dɔ tun bɛ ka nin fɔ n ma dɔn député dɔ de yan Mali cɛ dɔ tun bɛ ka nin fɔ kosɛbɛ ko mori minnu y'a sigi k'u wulila a kama ne ye n sigi n ko kɔri ɲɛ t'an na dɛ ayiwa mori minnu ye a sigi olu de wulilen don tiɲɛ a ka sabali a ka segin yan y'a faso de ye Mali y'a faso ye Burukina y'a faso ye Laginɛ y'a faso ye ayiwa jamana si tɛ a bolo k'o bɔ ayiwa a faso don n tɛ tiɲɛ f'i ye ayiwa dɔgɛma dɔ delila ka kalan Côte d'Ivoire ye mɔgɔ min y'a dɔgɛma kalan ni Ivoiriyɛnw ɲinɛna a tigi kɔ n bɛna f'u ye ayiwa a dɔgɛma kalala don min a tɔgɔ tun ye ko Cakone ayiwa Cakone a don candidature refusé la ne taara n sigi ka kɛsi bin kɔnɔ Allahu Akbar ni Ala ne k'a fɔ bilahi ayiwa walahi ayiwa Dramani Ouattara a ɲinw de filɛ mun y'a sigi jamana in kunna tiɲɛ n'a t'a dɔn ayiwa a b'a dɔn b'a dɔn nansaraw bɛ n'u ɲɛsin a ma a bɛ juguya dɛ ayiwa a ka segin a ka b'u kɔ quoi n'o kɛra an yɛrɛ b'a dɛmɛ a ka b'u kɔ a ka n'a sɛmɛ a ka jamanaw la yan Afrique jeunesse a n'a ka jamanadenw a ka b'u kɔ n'u kɛra a fɛ a banna u ma k'a fɛ a banna a b'a ka fanga kɛ ka bɔ a la hɛrɛ la a k'a ɲɛsin a ka sous-région ma a kana kɛ ni juguya ye Mali bɛ yan wa Mali de y'an bɛɛ faso ye a ka Mali dɛmɛ dɛ n'a ma Mali dɛmɛ a ta fila ni cɛ tigɛ
ange Sego Amadou Do min gume kaliwala hôtel Arcazel ayiwa marché Koko Vico kɛrɛfɛ Kokodi o de bɛ ka kuma Siribe wa bi ko an ti kangeri wɛrɛ datugu ayiwa voilà dɔni jilen kɔfɛ an bɛ ne kɛ ka kuma ninnu kɔnba ayiwa na ala sɔnna Siribe bi kɔfɛ n ti kangeri wɛrɛ datugu ayiwa Kodowari ka denw ni ne ka di cogo min ala b'a dɔn hali yɔrɔ la dɔ bɛ mobili kɔnɔ ka bɔ Kodowari u bɛ ka na o ye tiɲɛ wa Burukina b'o cogo la o ye tiɲɛ Sini u bɛɛ bɛ se yan u bɛ se yan olu de ka kokɛyɔrɔ de ye yan ye tiɲɛ ne b'a fɛ yen ko ne buranna ye Kodowari ye i y'a fɔ siga t'a la muso fila ne bɛ se k'o kɛlɛ Ayi, i tɛ se ka. nka ni min m'a kɛ ka ɲa n bɛ bɛlɛ k'i la ɲɔ ɲimi da a bɛ kɛ dɛ o dun ma ɲi ɲi ma ma ɲi ɲi ma dɛ o tuma baara in bɛ nin cogo de la Ayiwa. Kodowari ka di ne ye tiɲɛ Kodowari y'an ka dugu ye Modo an ka dugu don ha tiɲɛ k'a daminɛ an ho garage yɔrɔ la ka na bila k'o service la sira yɛrɛ t'o yɔrɔ la bilen o bɛɛ cira k'a bɛɛ datugu ayiwa ne yɛrɛ taara ɲɔgɔn n ko tuma na an ka dugu ko kɛra cogo di ayiwa Ivoirien ne bɛ taa ka yɔrɔ bɛɛ n b'a bɛɛ dɔn tiɲɛ wa Burukina ye ten dugu o dugu Ayiwa. Sego Amadu ma se yen nka Ayiwa. n b'a dɔn i b'a dɔn o ye dɔnni dɔ ye dɔnni bɛ taa yaala o k'a tigi sigilen to o ye tiɲɛ ye n'an mago jɔra i la yɔrɔ o yɔrɔ dɔnni b'i yɔrɔ yira an na a b'i yɔrɔ siga t'a la a b'i yira nin ye baara in de ye Siribe o kɔfɛ ayiwa musow ka kɔnɔdimi min n'a ti ban pewu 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 tiɲɛ a tigi ka kɔnɔdimi tuma bɛɛ ale bɛ dimi rɔ Ayiwa. a fɔ k'u ka taa to soli to dabilen to solilen furuɲaga dɔ bɛ k'a kɔnɔ ye furuɲaga i b'a dɔn wa awɔ tofuru ɔhɔ a ye bɔ ni tofuru in ye dɛ i ka t'o kɛ daga kɔnɔ i ka ji k'a kan k'a tobi k'a mɔ musow i ka to k'a min mɛ nkali ala la i kɔnɔ t'i dimi bilen ayiwa a dɔnni bilo wala n y'a d'a ma n ko kurukunba dimi n ko kolonkɔrɔ de y'a fura ye i y'a fɔ i y'a fɔ kunkolodimi banbali ayiwa kolo ɲɔsusu yɔrɔ la kolo sigira yɔrɔ min f'a ye dingɛ tigɛ Ayiwa. i b'o bugurimugu fara ɲɔgɔn kan Ayiwa. k'a tɛntɛn k'a kɛ sikulu la Ayiwa. n'i y'a cɛ i ten na ta i ni kunkolodimi b'i ɲɔgɔn ye bilen o t'o bannen yan ayiwa dɔnni bilo wala n ka mɔnsɔnkɛ bɛ ka n wele su nɔ ko Sego ko kolonkɔrɔ in ɲaamɛ ne ma koyi ko da bɛ soden kelen ɲɔ bi e den min tun bɛ ŋunuma ayiwa ka ɲaamɛ ma baro a y'a k'a mɔ musow n'a a bakɔrɔw ye tiɲɛ kolonkɔrɔ jeni kolonkɔrɔ Ayiwa. o jeni dɔrɔn i ka tulu don a la i bɛ to a mɔ a kimiru la o y'a bannen ye ayiwa alhamdulilah Siribe i ye tiɲɛ nin ko in bɛ tan de tiɲɛ dɛbɛli ye tiɲɛ ye ala ye a da siga t'a la dɛbɛli caman kulusi t'a la O ye tiɲɛ. walahi dɔnni kɛmɛ kɛmɛ sigi dɔnnibaw a y'a lamɛn Ayiwa. n b'a dɔn aw bɛ janfa de kɛ Tiɲɛ. ne kɔfɛ parce que a b'a fɔ a don n'a bɔra Ayiwa. ne ti nkalon si tigɛ maa ye yan dɔnni kɛmɛ kɛmɛ sigi Ayiwa. dɔnni kɛmɛ ayiwa o ye kodɔn dɔnni 90 o ye kodɔn ye Tiɲɛ. dɔnni 10 kulusi bɛ se ka ye o de la ayiwa ni tiɲɛ ye n tɛ kɛmɛ bɛɛ ye kodɔn de ye o ye tiɲɛ yiridɔn n tɛ yiri saba bɛ yen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'a tobi k'a ji min o y'i kɛlen ye pɔsɔni min han ɔhɔn Allahu akbar yiri naani wɛrɛ bɛ yen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan k'o tobi k'o min o Ayiwa. y'i kɛlen ye yɛrɛ bo ayiwa an ko nin bɛɛ bɛ yiri la o de la yiriw ti ɲami ten dɛ ayi yiri dɔ ni dɔ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ u b'a fɔ cogo di simigi ɔhɔn simigi a bɛ kɛ produit simigi ye yiri dɔw bɛ yen n'u sera ɲɔgɔn ma dɔrɔn a bɛ kɛ produit simigi ye ɔhɔn nin bɛɛ bɛ yiri la dɔw bɛ yiriw kari kari ten k'u kɛ ɲɔgɔn kan n'i ti dɔnni dɔn i t'i sɛmɔ yiri kɔrɔ ayiwa n'o tɛ yiri dɔw bɛ yen yiri fila u sera ɲɔgɔn ma dɔrɔn a kɛra produit simigi ye i y'a ji bila i da dɔrɔn i sa tɔ don tiɲɛ ni tiɲɛ ye Allahu akbar a bɛ faamu a bɛ faamu kojugu o tuma nin bɛ kow la ayiwa maa k'i jan don ninnu la tiɲɛ siga t'a la ni maa min kolo ka ban e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kologɛlɛya foyi de t'e la tiɲɛ o yiri tɛ nin ye n ko ye kolokolo de ye kolokolo kolokolo bulu ayiwa
i bɛ kolokolo bulu tigɛ a bulu kuru naani to sa sugu la dɔrɔn n'i y'a sa i bi bɛlɛkisɛ gelekitelen ba bɛlɛ i b'o den naani bila daga ju la k'a don kan k'a daga don k'a tobi k'a sigi i ka bon nɔ i bɛ to k'a sumaman siyɛnɛ i k'i ko a la fayirida fɛ hali ni nɛnɛ bɛ e k'i ko a la bani i bɛ kɛ f'i kulokɔrɔla b'i wɔsi i y'a mɛn wa i bɛna se yɔrɔ jɔrɔ i da wagatɔ fɔ i da kolo b'a fɔ ko kow kologɛlɛya bolo Sylvie. wa ninnu de ye cɛ dagaw de ye Aro. Wala. Siga t'a la. o cɛ daga dɔ wɛrɛ bɛ yen o ye gbɛnu o bɛ bɔ gbɛnu la i bɛ taa gbɛnu felema ka gbɛnu yiri tigɛ k'a felema k'a ci k'a pelu ko ɲuman a pɛnpɛlɛnin k'a siri 7 i bɛ sɔrɔ ka n'a don daga kɔnɔ n'i y'a don daga kɔnɔ i bɛ taa misigo kɛnɛ dɔɔnin cɛ k'o da kan i b'a tobi k'a mɔ k'a datugu k'a sigi yen a daga datugula i bɛ misigo kɛnɛ kɛ k'o da nɔrɔ ka woni fitinin bila a bɛ fɔ o de ma ko dada nɔrɔ n'i ye dada nɔrɔ ji siyɛnɛ k'i ko ni a ye baara banna o i ka fɔ jikisɛ bɛ kulu daga in kɔnɔ tuma dɔw nka kulusi dɔ de b'ale la an b'o arlandi dɔnni bulon ni tiɲɛ limanaw ye caman mɔgɔw ye ne wele seko anw ka jamana yɔrɔ i ye dɔw kɛ dɔnnibaa yɛrɛ ye dɔw y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u sigi yan a yɛrɛ kun y'o ye o nka u ka ɲuman kɛ dɛ u ka ɲuman kɛ ne bɛ dɔnni de di diɲɛ ma o ye tiɲɛ ye teri tɛ n'a jugu tɛ n na ni tiɲɛ teri tɛ seko amadu la wa jugu tɛ n na ne bɛ min dɔn n b'a diya de ma a y'o ta alhamdulillah maa ka fɛn bɛɛ n y'a f'u ye bolo in de don koyi i y'a fɔ a ye nin ye kosɛbɛ bolo in nasɔn 7 de don i y'a fɔ awɔ tiɲɛ n'i ye 1 dɔn a la i ma foyi kɛ n'i ye 2 dɔn i ma foyi kɛ maa fasɔn ka ca diɲɛ kɔnɔ n ko maa ye komi u b'a fɔ de A B C D o tɛ naani ye bɔn i b'a ta tugun A B C o tɛ 3 ye donc maa ye 7 ye Allahu akbar ayiwa ni maa y'u tɛgɛ dayɛlɛ ta i b'a lajɛ o de kama dɔnni ni dɔnnibaga sigila ni maa nani fɛ e tɔgɔ ye di o tɛ baara kɛ dɔnni rɔ kosɛbɛ fini fɔ kuma bɛɛ mɛ n'a tigi ko sisan ne tɔgɔ ye Dirisa joli b'u ka quartier la a ka ca e bɛna baara kɛ Dirisa jumɛn kelen ye n'i ma jan kɛ morikɛ e yɛrɛ tɔgɔ ye Dirisa o ta bannen ya aw bɛ mun kɛ bilen o ye tulonkɛ ye dɔnni hakika to yen dɔnni hakika ye adamaden tɛgɛ kɔnɔ ye min bɛ ne tɛgɛ in kɔnɔ o ni fa ta tɛ kelen ye o ni ba ta tɛ kelen ye ani denkɛ ta tɛ kelen ye ani dɔgɔkɛ ta tɛ kelen ye muso den cɛman 7 muso den 7 a si tɛgɛ kɔnɔna nɔrɔ min b'a kɔnɔ a si tɛ kelen ye lɛtiri min b'a kɔnɔ a si tɛ kelen ye o de kama nansara yɛrɛ ye kelen dɔn a la bolokɛ in de kun n'u y'a da dabaji rɔ k'a da papiye kan u bɛ se k'i minɛ n'a ye san 100 o ye tiɲɛ ye nin ye tiɲɛ ye dɔnni bulon ne ye den sɔrɔ n'o nana ta da k'o da nɔ la u b'a lajɛ dɔrɔn ko non ko nin t'a tigi ta ye dɛ ko nin ye mɔgɔ wɛrɛ ye tiɲɛ siga t'a la nansara y'o kelen bɛ di dɔn o tuma a cɔ 6 in dɔnnibaa min mana se k'o dɔn e de ye dɔnni ye n'i y'a mɛn ko loka kuranɛ yɛrɛ loka n'i y'a mɛn loka nin de ye loka ye siga t'a la dɔnni finman dɔ de ye nin ka loka bɔn o 7 in dɔnni o tɛ batara ko ye dɛ ne bɛ maa dɔw tɛgɛ filɛ yanni n ka tila a la fo n wɔsi ji bɛ tɔni n yɔrɔ ko jugu fɛ bari e yɛrɛ ɲɛ b'a la n da kana na porokoto ka dɔ in fɔ a ye i bɛ dɔw yɛrɛ lajɛ o t'i mɛn i bɛ dɔw lajɛ o bɛ da tilankɛrɔ ten i bɛ ɲɛgɛn dɔw ye maa dɔw tɛgɛ rɔ i b'a sɔrɔ a tigi bɛ to siraba kan siraba kan ko ninnu i bɛ dɔw tɛgɛ lajɛ i b'a sɔrɔ o bɛ jeni tasuma yɛrɛ fɛ diɲɛ kɔnɔ o laban cogo bɔn o bɛɛ bɛ se fɔ a i dɔw ye n tɛgɛ filɛ i k'a bɛɛ fɔ i bɛ fɛn o fɛn i b'a bɛɛ fɔ hali su in na n y'a fɔ dɔ ma n k'a bɛɛ ti fɔ n'a bɛɛ fɔra o man di tɛgɛtigi la n'a bɛɛ fɔra i bɛɛ t'i sigi su in na ka kasi i tɛ si nin la a bɛɛ ti fɔ dɛ ala ko a ka da yɔrɔ min na a bɛ fɔ ka da ye a bɛɛ tɛ f'i ye dɛ an bɛ dɔ de fɔ ka dɔ de to an kɔnɔ n'a bɛɛ fɔra i ye i mago bɛ sa
maa ka kɛwalew olu de bɛ yan tɛgɛ in kɔnɔ o bannen kɔfɛ i bɛ sɔnifaraw lajɛ maa sɔnifaraw n'i y'olu lajɛ i b'a tɔ faamu bolo kɔkana kuru ninnu o adamaden taamasiyɛnw bɛ dɔn nin bɛɛ la o taamasiyɛn dɔgɔman tɛ dɛ dɔw sigi yen bɛ olu hakili la k'olu b'a dɔn tile kelen yan tile kelen ko tɛ subahanallahi a tɛ se kala tɛ wu dɔnni min don a ɲɛ ka misɛn ni kɔrɔlen ye walahi a ka misɛn fɔlen ye bɔn n'i y'a lajɛ ɲɛgɛn dɔ b'a la n'i y'o ɲɛgɛn ye n'i b'a lajɛ ta dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ turunen bɛ k'o datugu dɔrɔn bɔn i bɛ taa sɔrɔ n'a tigi bangedenw ma saraka dɔrɔn a tɛ kɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ miliyari sɔrɔ foyi a bɛ kɛ komi fa ka don a la bɔn denw bɛ taa jɔ k'u mansaw dalamina a bɛ sɔrɔ o de fɛ ka kɛ dulɔminɛ ye wali zo ko ɲɛɲini baliya i bɛ kɛ tunga fɛ ka kɛ i b'a fɔ ko fo i bɛ dangadenya sumani yɛrɛ ye k'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ tɛ dɛ wolodenw don n'o ma saraka i ka ko banna o siga t'a la nin ye tiɲɛ ye Sidibe maa min wolodenw ma saraka ale bɛ se ka maa dɔ bolo minɛ k'a don baara la o tigi bɛ se min sɔrɔ ale yɛrɛ t'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye furu kɔni tɛ o k'i ka maa balolenw bila i la k'i teriw bila i la wolodenw sarakabaliya b'o bɛɛ kɛ wa a tɛ nin ya nin ye tiɲɛ ye ne ye nin f'u ye dɔgɔkun tile 7 de don i y'a fɔ a man gɛlɛn o a man gɛlɛn mɛ ni nin cɛyara maa min ɲɛna a to yen o ye tiɲɛ ye i b'a ye fana k'u bɛ na ne ma an tɛ se k'a débrouiller wa n k'a to yen i n'a man kan o ye tiɲɛ ye a débrouiller ayiwa o tuma na nin bɛɛ la n y'a fɔ u ye tɛgɛ bi filɛ maa ka kow bɛ tɛgɛ kɔnɔ nin bɛ mɛn sisan i bɛ tila k'a sɔrɔ tɛgɛ dɔw n'a bɛ telefɔni kɔnɔ ɔ n ta filɛ dɔ fɔ n ɲɛna a bɛ kɛ ten ya a tɛ kɛ ten dɛ tɛgɛ tɛ filɛ ten ye tiɲɛ ye n ko wifi bɛ yan o bɛ charger o tile 4 o tile 4 4,000 o de tɛ yan o don aw minnu bɛ wifi charger tile 4 o tile 4 4,000 o don o tuma i tɛgɛ bi filɛ 4,000 ayiwa k'a f'i ye de mɛ k'a kɛ ten dɛ tɛgɛ filɛli o y'o ye mɛ mali kɔnɔ 2,000 o ye n faso ye mɔgɔ kan ka sini i faso la dɛ o ye tiɲɛ ye n bɛ ka min ye diɲɛ mɔn ye diɲɛ tɛ se k'a sara dɛ a tɛ se i tɛ se wala e kelen ko tɛ dɛ n ko diɲɛ de diɲɛ tɛ se k'a sara tiɲɛ jamana in ala k'a barika jamana in ala k'a barika Seko Amadu ka laɲini ye min ye o de ye jamana in ka suma ayiwa ne sigilen filɛ yɔrɔ min na anw ka bɔ ka refuser wale jamana ra o b'an arranger wa an tɛ taa jamana in jɛnjɔ tɛ maa o maa bɛ n'i bolo bila a ji rɔ i b'a bila n bɛ kangeru gɛsi ala kan'a kɛ nanzaraw dɛsɛra ko min kun la ko dɔ bɛ yen koyi ni maa o maa ko a bɛ mali wuro n y'a labɛn k'a ban pewu n tɛgɛ fila jara ala ye wa ala y'a jaabi bɛɛ bɛ na bɔ jugu bɛɛ bɛ na bɔ k'a yɛrɛ yira sa ne tilara ci in na saraka ta cɔ kuru bɛɛ bɛɛ b'i yɛrɛ malo sisan a bɛna dɔn sisan jugu yɛrɛ yɛrɛ o ye mun ye wa maa tɛ échappé maa o maa ko a bɛ jamana in détruire ala banni la ka ban a ye fara ɲɔgɔn kan an k'a dilan o de cɛ ka ɲi wa o bɛ kɛ dɛ o bɛ kɛ Sidibe jɔn ka fanga ne m'a fɔ a ye n ko n ye jɔn ka fanga dɛmɛ koyi ne delila k'o fɔ a ye kasɛti bɛɛ filɛ jɔn ka fanga mɔgɔ si mɛ ne de ko jamana in a tɛ wuro ni min nana k'o b'a dilan wa o tigi fana dilanlen y'o ye o ye tiɲɛ ye ne m'a fɔ ten yan n'o tɛ dɔw tun b'a fauteuil don dɔw ala nana fɔ ne ɲɛna k'olu bɛna tiɲɛ o ne y'a fɔ aw ɲɛna yan n ko bɔn an b'olu walew ka bɔ yen dɔ bɛ na o kɛra a ma kɛ ten yan mɛ mun nana anw ma na n'o koyi u gɛrɛsɛgɛ ni ala de nana n'u ye ka mali sauver mɛ an bɛ min kɔni fɔ ni maa o maa ko a bɛna jamana in wuro k'an jo yan nin cogo in na n ye kangeru gɛsi ne tɛ segu dɛ wa n tɛ kita ne ye banikɔ amadu de ye n bɛ kangeru gɛsi n bɛ n gali ala la ala min ye mahamadu da ka kɛ kira ye ni maa o maa ko a bɛna jamana in wuro a wurocɔ a bɛ wuro e kan wa jamana in tɛ wuro fana i ye nin fɔ ka kɔn kalo 10 ani kɔ an b'o baro bɔ yan n'a ka di min ye i sen bɔ n'a ka di min ye i da bɔ a la pewu jamana in tɛ bi koyi ala kɛlen ka anw nɛmɛ k'an kɛ hɔrɔnya an sigiyɔrɔ la k'anw ka refuser ta o tɛ se ka kɛ o tɛ kɛ i ye nin layidu ta o i ye nin layidu ta depuis a gannen ni question kɛ ne kun Seko i ni faamaw ye ɲɔgɔn ye n ko a ye bɔ maa da la sa maa bɛ ala dɛmɛ de n'i ma faama ye faama jumɛn ne ni faama bɛ ɲɔgɔn ye i bɛna mun di yan vérité yan o dɔ bɛ yan o bɛ yan dɛ a caman o to yen bani télé fila a caman e bɛ na villa de di yan o to yen sangasonin dɔ ye o bɛ yan
ne bi show kono o toy bani ayiwa e bena mun de di wari ya ayi ne ma dala ko mi wari yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ ayiwa donc ma ma dala k'ale kɛ waritigi don o wari toy ye ati ne bi n faso de dɛmɛ ayiwa a ka di ye cogo o cogo n faso jamana b'a dɛmɛ jugu o jugu ko i ti ɲa mali kɔ wa i ta tɔ cɛnjɔ don siga t'a la pewu n ye layidu in de ta bilahi ayiwa a taara dɛ jugu tulo b'a la taara wa daminɛ lahi seko amadu baningo amadu tiɲɛ o don sugunkan ni malifiya ta baningo amadu baningo kosɛbɛ o don baningo ka 100% ne de ko ten tiɲɛ ni ala jɛnna n'a ye mali bɛ to a minɛ kɔ a tora a la kaban karamɔgɔ a kana jɔrɔ walahi a tora a la kaban a kana jɔrɔ foyi la tiɲɛ i ye nin fɔ ka kɔn bi ɲɛ n bɛ min dɔn a filɛ n bolo nin ye bilahi wa ala de y'o layidu di wa a bɛ jaabi tiɲɛ a jaabira kaban walahi ŋɛniyajugu sago tɛ kɛ jamana in na a tɛ kɛ o ye tiɲɛ wa baara banna pewu a y'a bolo ja o kan ayiwa اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر لحق بالحق آمين ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم آمين يا رسول يا الله يا بدوه يا الله يا الرحمن يا الله يا عزيز يا الله يا برحمتك يا الله يا وهاب يا الله يا ذو الجلال والإكرام لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا an bɛ foli kɛ an lamɛnbaaw la Toyifatulayi Media Baningo TV Kubaro Bugufiyɛ Sabu Ɲuman Media ka baningokaw fo ko marahaba n denkɛ Burama Burama Sidibe k'a fo k'a barika da Amadu Togola Nɛmɛ Tulayi Baningo Joyila an ka foli b'a ye an b'an kanubaw fo an yɛrɛ burankɛ Ba Dirisa Tarawele an ka foli b'a ye an b'an kanubaw fo arajo so la arajo mara dɛmɛ Babiri an fana b'a fo k'a barika da an lamɛnbaaw an bɛ minnu an t'a dɔn an bɛ Moribo fana fo an ka ministère do wa ministère kɛ belebele a ye terrain kelen namɔ Joyila ka lettre namɔ k'an k'o ta usine kɛrɛfɛ ko Seko Amadu Baningo Amadu ko n k'o kɛ sigiyɔrɔ ye Moribo i ni ce Ala ka barika don i la diɲɛ y'a mɛn Ala k'i sara ko ale yɛrɛ de y'a kanu ko n k'a ta a bɛ tɛmɛ n kan Joyila dugutigi an b'a ka sotigi musokɔrɔba jɛma in fo siɲɛ joli Joyila a ka sièges ni matilaw a b'u bɛɛ cɛ siège den 50 matila den 40 ko k'a di Seko Amadu nɔfɛ jama ma ni minnu bɔra Bamakɔ k'u ka si a kan Ala kama n'an ye kalo kelen kɛ k'an da don ko sara kana minɛ an ka foli b'u ye a n'an ka mɔnsɔnkɛ Arinɛ Jara an ka foli ni barika b'a ye Kulubali don wa Kulubali ko in ne ma Arinɛ faamu la dɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ko mɔnsɔn a ye tasuma wuli an ka Zawiya la Joyila a kɛra kabako da ye Ala ka barika don a la Ala k'a n'aw sara Ala k'an kunnadiya an b'an balimakɛ fo an balimakɛ in dalen don fɔ Faransi jamana kan an ka foli b'a ye an b'a tɔgɔ to gundo la mais ni n kumana ta dɔrɔn ale b'a faamu ni n ko n balimakɛ a b'a fɔ Amadu n filɛ nin ye Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Ala k'an sago d'a ma sɔli ala nabi assalamu alaikum wa rahmatullahi ajruka ala alhamdulillahi rabbil alamin summa alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala subhanahu wa ta'ala an b'a wale ɲuman dɔ k'a barika da k'a deli Ala fɛ ni sigi ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo Ala ka a jira an na o la an n'an ka belebele an n'an ka kuduwa de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Alhaji Sheikh Amadu Sidibe Baningo Amadu Mundugula Farada maa o maa bɔra k'an lajɛ an ka abonnés an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Toyifatulayi Media Kibaru Bugufiyɛ ka taa se Baningo TV o kunna an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn minnu bɛ k'an suit an ka page ninnu kan
TikTok jama fo ka taa se Facebook jama ma fo ka taa se YouTube jama ma an bɛɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba minnu bɛ k'an suit an ka page kan Côte d'Ivoire Burkina ka taa se Sénégal ani France fo ka taa se Espagne Algérie Italie Allemagne an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani Amérique an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marhaba maa minnu bɛ k'an suit ni jamana ninnu kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen marhaba k'a fɔ ni ne kun ye ani an ka belebele ɲɔgɔn fɛ bi su na ka bɛn le 20 deuxième mois l'an 2022 o kunna bi su na ni Ala sɔnna ma ni ne kun kɛra aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye an b'a fɔ wassalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam.